Dɔw ka ɲininkali, ale ye ɲininkali fɔ cogo min, an t'a dɔn a tigi y'a fɔ a cogo cogo de la wa. Ko dɔ ko Ala y'ale ba lajarabi ni setanɛ baaraw ye. Ayi, setanɛ de y'i ba lajarabi. Kojugu tɛ danbe ka taa Ala ma koyi. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ kojugu kojugu la, wa ma asabaka min sayyiati fa min nafsika. Ala ko kojugu kojugu b'i sɔrɔ, k'o bɔra e de fɛ. I tɛ danbe ka taa Ala ma dɛ, o bɛ danbe ka taa tigi de ma ni setanɛ. Setanɛ y'i ba lajarabi k'a kɛ setanɛ baarakɛla ye, ko ale ye cogo bɛɛ kɛ, a dɛsɛra a la, ko hali a dɔgɔninw dɔ, a y'a bɛɛ kɛ setanɛ baarakɛla yɛrɛ nɔfɛ. An bɛ bilasirali jumɛn kɛ ale ye? N bɛ bilasirali min k'i ye, toujours i kelen n'i ba kɛlɛ a kɔnɔnandiya, kuma ka taa ma ni nɔgɔya ye ani hinɛ ani bangebagaya kadiri kɔnɔna la, parce que hadamaden bangebaga kɛra Ala sɔsɔla cogo o cogo, ale ka wele cogo ani ale i bɛ kuma ale fɛ cogo min ani hadamadenw tɔw tɛ kelen ye. I bɛ kuma a ye ni majigi ye ani hinɛ ye ani kɔnɔnandiya ye, i kelen n'a kelen, k'i seko bɛɛ kɛ, ani i ka saliw la, i ka sujuduw la, i ka duwawu k'a ye. Ala b'a kanda cogo min, i k'i jija. Bon, ni o ma ɲɛ, min ye a ka sɛtanɛ baara ye, cogo si kana don a fan si la, kana dɛmɛ a ka sɛtanɛ baara in kɛlen ni foyi ye. Wala taawanu alal ismi wal udwan. Ala ko a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: wa in jahadaka ala an tusirika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ala ko i bangebaga fila, n'u y'u kɛlɛ ko i ka musirikiya kɛ, i ka filanan fara ni Ala kan, kana musirikiya in kɛ dɛ, kana u fila bato o la dɛ, mais i k'u ka diɲɛ musalaha k'u ye, mais kana fara u ka musirikiya in de la, kana tugu ko musirikiya in dɛ, mais u b'u ka diɲɛ masalaha k'u ye, i ka mabɔ a ka musirikiya ma. An bɛ kɔnɔnandiya minnu kɔ, a fɔlɔ ye mun ye? An ko i ka kɔnɔnandiya k'a ye, i ka kuma a fɛ ni nɔgɔya ye, hali bi i kana sɛgɛn, i ka duwawu k'a ye, Ala b'a kanda cogo min. Filanan, a ka musirikiya baara, i k'i ma bɔ a ma pewu. A ka sɛtanɛ baara, i ma bɔ o ma pewu, kana fara ko fan si la, kana dɛmɛ o cogo la, o ka cogo si la, i k'i ma bɔ o ma. I k'a ko i dusukun kɔnɔ fana, ni mɔgɔ ye musiriki ye, i ba ye musiriki ye, i fa ye musiriki ye, kafiri don, bangebagaya hakɛ bɛ k'a ka diɲɛ masala, i b'a k'a ye, mais kana kanu i dusukun kɔnɔ. La tajidu qawma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, ka taa ya laban. Ala ko i tɛ mɔgɔ sɔrɔ abada, mɔgɔ min ye mumini ye, i t'a sɔrɔ abada n'a bɛ mɔgɔ kanu a dusukun kɔnɔ, mɔgɔ min ye Ala sɔsɔ, ka Ala kɛlɛ, ka ciden kɛlɛ, hali n'o kɛra faw de. Donc kana kanu dusukun kɔnɔ. N'i ka bangebaga kɛra kafiri, a kɛra musiriki ye, kana kanu dusukun kɔnɔ dɛ. Dusukun kɔnɔ a kɔ, mais kɛnɛmana la, i b'a ka diɲɛ masalaha ninnu k'a ye, mais dusukun kɔnɔna na, i k'a kɔ. Donc an bɛ nasiha min kɛ a ye, o ye de i dusukun kɔnɔ, a bɛ musirikiya min na, a ka musirikiya in kɔ, i ka a yɛrɛ kɔ i dusukun kɔnɔ n'a ka musirikiya ye. I b'a a ka diɲɛ masalaha bangalenw, u bɛ olu k'a ye, kana fara ka cogo si a ka sɛtanɛ baara in na. I k'i mabɔ a ka sɛtanɛ baara in na, i k'i kɔnɔnandiya k'a ye seko hakɛ.